Foli ni waleɲumandɔn b'aw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye araba ye juillet kalo tile 22 san 2026 anw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛlu olu kɔnɔ ni ye an ka bi araba kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Walasa ka kunnafoniya daminɛ donna tɛmɛ fanga ɲɛmaakɔrɔ Bandaw ale masuruyala maa 6 minnu minɛlen don ni u ka kiiritigɛw olu bɛ sen na k'a d'a kan ni maa kofɔlen ninnu jalakilen don janfa ale ni jamana ɲagaminen kunun juillet kalo tile 21 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ jiginna kiiritigɛla ye ka so ɲangili laɲini k'a ɲɛsin mɔgɔ 5 olu ma ani k'a laɲini ka mɔgɔ 1 ale labila ni o ye commissaire Mustapha Jakite ni o jalakilen don ni janfa ale ni jamana ɲagaminen min ye mɔgɔ 5 kofɔlen ninnu ye a laɲininen don olu ka jalaki ni san 5 kaso fo ka taa se san 20 kaso o de ma o siratigɛ la fɛn min ye ni maa kofɔlen ninnu walasa ka bolodi ɲɔgɔnmaya sinsin ali bi ka taa fɛ Mali jamana ale ni Maroc jamana cɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni jamana kofɔlen fila ninnu ye u b'a la ka laɲini ka accord kura caman olu signé ɲɔgɔn fɛ yaasa Mali jamana ni Maroc jamana bolodi ɲɔgɔnmayaw olu bɛ se ka sinsin ali bi ka taa fɛ ani ka baara caman olu kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛn ale ni keleya kɔnɔna na. Ali bi an ka wolomasiri tabɔ cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na état major général des armées an ka wolomasiri tabɔ ka ɲɛmaa ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ kunun juillet kalo tile 21 san 2026 an ka wolomasiri tabɔ n'u dɛmɛbagaw ka wuli ka jɔ bɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ min senfɛ u taara bɔ Banbaci wale tigilamɔgɔw ka camionnette dɔ ale kan Kwakuru Jene Lamini kɔnɔna na min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ bɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ ni ka dankarikɛ Banbaci wale tigilama 5 bɔɲɔgɔnko olu ka ɲɛnamaya la fo ka taa se u bolofɛminɛ caman olu ma état major général des armées bɛ faso jama ladɔnniya an ka wolomasiri tabɔ cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na ni ka dankarikɛ Banbaci wale tigilamaw bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Juillet kalo tile 20 tɛmɛnen san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ camion dɔ ale kɛra sababu ye Sabalibugu kuranin kɔnɔna na ni ka poto électrique dɔ ale bɔ k'a bin min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ nin wale ninnu kɛra sababu ye ni ka na ni kurantigɛ ye Sabalibugu kuranin kɔnɔna na fo ka taa se a bɛ maaw bila lakanabaliya ale kɔni na o de siratigɛ la EDMSA b'a laɲini a ka client bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la yaasa nin wale in kasara kɔni kana bonya ka taa fɛ. Ka kɛɲɛ ni sogo da gɛlɛyali ye Moti kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ dɔ farala sogo ale sɔngɔ kan juillet kalo tile 18 tɛmɛnen san 2026 min senfɛ u b'a jira k'a fɔ fɛn min ye sogo koloba ye ni ale tun bɛ sɔrɔ sifa wari 700 o la nka an bɛ wagati min na i ko sisan sogo koloma ale bɛ sɔrɔ sifa wari 800 o de la fɛn min ye buma ye ale nana i sɛnsɛn fo ka se sifa wari 900 ale ma min senfɛ boucher y'a jira k'a fɔ nin wale ninnu kɔni sɔrɔla min fɛ o de ye lakanabaliya fo ka taa se bagan kɔni sɔrɔ baliya Moti dugu kɔnɔna na. AES jamana b'a fɛ ka CAN 2032 ale la ɲɛnamaya u ka jamana kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Mali, Burkina, Niger olu ye sɛbɛnfura don CAF ale yɔrɔ ni ka u kanbɔ CAN 2032 ale la ɲɛnamayali nɔfɛ ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ni jamana kofɔlen 3 ninnu AES jamanaw olu b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka CAN 2032 ale la ɲɛnamaya AES jamanaw olu kan. Fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu
ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔ kan kibaru la maa 40 bɔɲɔgɔnko olu jagoya minɛla maa bugunatigɛbalu fɛ Nigeria jamana kɔnɔna na min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maa bugunatigɛbalu ye bingani wale ta k'a ɲɛsin Nigeria dugu 11 o de ma jumadon ni karidon cɛ ni o kɛra sababu ye ka maa 40 olu jagoya minɛ ka taa ni u ye Nigeria jamana kɔnɔna na. Ebola bana ale bala ka fanga sɔrɔ Kongo jamana kɔnɔna na hali bi min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Kongo marabagaw ka jateminɛ labanw olu y'a jira ko Ebola banakisɛ yera mɔgɔ 2,400 olu de la min senfɛ mɔgɔ 957 olu bɔnɛna u ni na ka kɛɲɛ ni Ebola bana ye Kongo jamana kɔnɔna na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw anw minnu tun sɔgɔlen don an na ni wagati na k'aw ka kunnafoni jɛlo olu kɔnɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi araba kunnafoni dilo olu la aw kan bɛn sini kunnafoni di kura olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.